Sabalisa Alima Munkarasa. Emina salongo na yata sokono ke. Aisha, kata munga sokono. Mumege sokono. Alima, ni masamani be fade. O poe ba fa kan toni la seti yera soro. Shiri. Ah? Eni na kuyimu. Aisha, se na ku se ala. Ni furuka na ne kasudi. Ni mo ko ka segene te ara made segene do. Ni bodonge. O segena. Aide kanani fore. Flombe sosa na ebe sokutermena. Nyogon bebe ni nyogon ke Aide Alima. Ko da ko mai kula no ide. Ko fi jugo ikele mana jugo tikele ne. Kana kede. Kana ne dusu la bode. Kana na énervé de. Idum baro ni dusu bora me tieni ke. Ulangata. Kon segene ndo folo. Augmenter segene la fiabo fena. Segene la fiabo bi dien fin bela de. Alima aide. Kata ka ali ntse ka fien fene sama. Eke laje. Musomi mambi bolo. Ntara fana de, ntara kari de. Oye mu kuma sugu ye. Ulangata. Segene ndo folo. Segene to. Hali ni ordinateur sofera abijo. Juma ne ba chugo la jamana ngono bile. Abi nyini nga ambe fa fembe angere ma fe. Wa abi nanjini kenana ko anga bravo. De ta daba ya kan fo gerauna. Ke check say. Ni mana muso bla romna abe ni. Bititi patata. Oni ni tikiri. Tata ega taba ni sen la fia bora mena. Mi don ni la fia. Mi srogana. Ta. Nga peresila ki ma soro sokono sisa. Akai. Minute fla. Mbore dima. Ta mina. Ka flebani. Ta mina. Sakuro. Eko togodi. Eko togodi. Ai eko. Wala ka shuhere da. Odaga. Wala ka shuhere da. Ibetuya. Ni duna sokono ke. O kelene do anya abla dam na batai. Afamna. O kelene. Ni duna sokono de o kelene do ni ma do sokono do. Ta bani. Ni madala danga tine ko. Ni banka so mo ko kuma la me. Ku ngata muso furu burusu kono ni ma faraka duba muso kono ala duba muso ubi fa ba mo ko muso ubi fa da daila. Mo bone jigna musa gande. Na laje. Akeli ko téléphone ni charger. Hala nga couple benite. Eto fui dinero la. Femme le ganti. Tout est là. Sumo ay ni na kliba fu ko ni drogu de tam femme bebe ganti. Mbalmake mbalmamuso e de be fe kasaka dia jamama yoro la anita yoro bela jelena a fort parfum bise. Vous qui voulez envoyer votre marchandise sur la Côte d'Ivoire et le Mali, n'hésitez plus à contacter Nord Sud Transit. Awe galombonda aka chefle sisa sama monnaie ireta. Alima. Oui, chérie. Chérie. Il va nous fourrer qui. Oui, chérie. Fourrer ɲɔgɔn fila n'a y'aw dogo ɲɔgɔn na dɔrɔn a bɛ laban nkalon. Aw kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan. Alima,
ni ko min ye ne sɔrɔ o ye e sɔrɔ ni ko min ye e sɔrɔ o ye ne sɔrɔ I bɛ ka na siran ne si kana siran Halima lajarabi dɔw bɛ Ala bɛ buna adamaden bila a kɔnɔ k'i ka limaniya degré de lajɛ yala i bɛ se ka sabali k'a kun wa i tɛ se Halima ne mana dogo e la cogo cogo a bɛ laban tiɲɛna chérie ne ka baara tiɲɛna I ko di k'e ka baara tiɲɛ wa ne ye problème sɔrɔ hali n ka compte bancaire u y'a saisi n tɛ se ka n dogo i la bilen dɛ a bɛ tile dama dama bɔ I yɛrɛ ɲɛ b'a la ne tɛ ka taa o bɛɛ ye sɔrɔ cogo di ne yɛrɛ t'a dɔn nin kɛra cogo o cogo sisan e de bɛ ne sutura ka don jigi kɔrɔ n'an ye bu sɔrɔ k'o dun ya an b'o dun fo n'i bɔra ka taa fɔ kɛnɛma mɔgɔw ye k'an ka bu sɔrɔ k'o dun wa e kɔni b'a dɔn bɛrɛ ko ne Halima tɛ se ka n ka ɲɛnamaya kɛ fantanya la I kɔni b'o dɔn ne kɔni tɛ se ka gɛlɛya kun tiɲɛ yɛrɛ la I yɛrɛ b'a bɛɛ kalama I tɛ se ka gɛlɛya kun waatinin ko dɔrɔn don Ala bɛ se ka fataw wɛrɛ dayɛlɛ an ye sisan Chérie e ka baara ka tiɲɛ e ka degun sɔrɔ I ka baarayɔrɔ la ne kun Halima tɛ yen dɛ I kelen de ye problème sɔrɔ ɔ sisan I b'i jija I ka solution sɔrɔ problème in na o hukumu kɔnɔna na kɛ ne bɛ taa n ka so fɔlɔ n bɛ taa wagatinin kɛ n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra kuma min na kɛ Chérie I bɛ n wele n bɛ na sabali sa n b'i deli chérie Halima n lajɛ sa Halima ayi lajɛ ni ko t'o la o s'il te plaît ne me fais pas ça I n'o tɛ se ka gɛlɛya kun n'i y'o k'i bɛ malo yira e diɲɛ bɛ na bɛna mun ko ka bu dun wa ayi ayi sa o ye kuma n'a kɛ cogo de sabali sa ne bɛ taa sabali n b'i deli n ko n bɛ taa n'a ɲɛnabɔra kɛ sabali I ka to yan a bɛ se ka kɛ Ala bɛ sababu wɛrɛ dayɛlɛ an ye dɛ ko ka bu dun e ka ne lajɛ bani e bɛ sɔn ka ne fili ka taa ka ne to gɛlɛya la tan hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan e ne kan ka to ɲɔgɔn bolo ne bɛ taa fɔlɔ n'a ɲɛnabɔra I bɛ n wele Halima s'il te plaît chérie Halima Oui, allô? Comment? Ouais, non, merci mon frère, toutes mes félicitations aussi. Merci vraiment, Djarania Benama. Non, on va ceinture sur davantage. Parce que ni le directeur et responsabilité Barka Kabo. Non, on va masser de faudron à Barka Laye. Mogoba Beka Douaoula Halibi. Moussa. Ok. Moussa. Non, big up mon frère Adjara Intro. Merci beaucoup. Oui. Moussa fɛnɛ tɛ mɔgɔ ye. Moussa ye nin bɛɛ lajɛlen de kɛ pour que ka ne gɛn ka bɔ so kɔnɔ. E b'a dɔn ne dusu ka bon. Jɛ ye nkalon ne tigɛ ne ye. K'i ka baara tiɲɛna ne dɔrɔmɛ kelen tɛ n bolo. K'a sɔrɔ e Moussa kɛra an ka baarayɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye ne cousine a fɛ. Ne b'a bɛɛ kalama. E b'a dɔn ne dusu bɛ cogo min na ne dusu ka bon kosɛbɛ. N'i ye kuma dɔ fɔ n ye dɔrɔn n dusu bɛ gami de. Chérie. Halima chérie ko tɛ bilen o banna. Kan'o fɔ sa chérie. Halima. Ko ne tun bɛ k'e layɛ dɔrɔn de n'a sɔrɔ I bɛ ne fɛ yɛrɛ yɛrɛ. Halima ni fɛ kun ye tiɲɛ. Nka ne filila o chérie. Ni fɛ kun ye tiɲɛ e tun tɛ taa ka ne to. Halima ne ye piège dɔrɔn de tendu e ɲɛ k'a lajɛ. Est-ce que réellement au moment difficile ni ko gɛlɛyara e bɛ sɔn ka kɛ ne fɛ ka sabali ka to yan wa? Oh ja e bɛ ne nɔfɛ nata dɔrɔn de kosɔn n'a gɛlɛyara I bɛ taga. Ayi de. Halima ne ye delili min kɛ ani da tun bɛ so in fɛ ka kuma so in tun bɛ kuma ne ye ɲɔngiriya ka e tɛgɛ minɛ k'i deli I ko ne ma k'i bɛ taa I somɔgɔw fɛ yen parce que fɛn tɛ ne bolo. Tile tan ni kɔ e n'a lajɛ ni muso taara u ka so n'i bɛ mɔgɔ bila ka taa nɔfɛ walima I yɛrɛ bɛ t'u ka so. Halima nin ye nin ko bannen c'est fini
semaine prochaine dorone somo be muso bo village la kana dia bunya ni sutura ni karama ko ni ko yi soro de bi ni jugudo ani ma ja eteni ni ni jugude tu m'as jamais aimé dans ta vie quand ala ki dani ma kefe chérie ni ko bana e ki yara second c'est fini à jamais n'tema fait chérie non chérie ça va ça chérie voilà nous ndema boy ina na nuye choko misego nuye Aïssa midi Aïssa mon tato la malo Mbalmake mbalmamuso e de be fe kasaka dia jamama yoro la anita yoro bela jelena afo parfum Biz. Vous qui voulez envoyer votre marchandise sur la Côte d'Ivoire et le Mali, n'hésitez plus à contacter Nord Sud Transit. Awe Galombonda aka chifle sisa sama mone iyereta. Alima chérie Alima s'il te plaît, Nanga Draka, sans mettre en retard la bararola, il est déjà l'heure. Ouh, mais c'est pas possible. Enfin. Mets en retard là, Nanga Draka. Et n'allez pas faire. On m'a bien. Il t'a servi. Comment? Tu me sers pas? Et j'ai été dominé. D'accord. C'est pas grave, c'est pas la fin du monde. Ni servi comme nous. Monsieur Kokai. Servi comme nous. Mbolo flamme na bakana. Je me sers. Alima, autrement pas fait qu'un fagaran qui doit bien. On kera tukuni ça. Il est à la tchemou bena draka di mo ma café fleni sukoro pétala en plus à kakalan kan nenjeni. On fagali ko bi kono. On est sukoro glazine de là. Da ko sukuru jumay. Sukoro te. E afone ko sukoro te. A musa sukoro bana ni ma warde anata sukoro sachin sukoma sukoro te. E o fone ya. Aïda de fana jeni. Ni kala gi da jeni. E kamale ngoro bili jama jan. E wasika don dumuni ka kala na kasuma. Chevalier a dit tu yere les dates la jeni. Sukoro de ite ni nega montre ko te ni la chimiji ko. Te ni no rusani ko. Okmo. Rancune doit le bien. Au juste, parlons sérieusement. Qu'est-ce qui va pas? Mon gars. Iba be kalama. Mba be kalama chukodita. Nepse ka ba be kalama. Mogo bitu ino fede ni mogo jora fena toko kalo fleta nyana bo fe min kanga nyana bo kile biya to ni ngatongo kuma fi eya pariba be ka jiye jona na malu alenu ha Ni be kunye parwar sarali kode yo. Ni ko be kunye parwar kode. Ika parwar ina joli de. Ha C'est combien? Chérie. Wallahi. C'est combien? Comme calculateur neno. Oh. Ratantu. 75 000. Nya di sa. Me bulgata di yani ngakila tu. La lima. Me tika de mabari glanga di. Yara de. Ntasara. Chérie. Te da ika parwar sarali mare. Me paribata ka. Oma soma sa. Ntasara. Nte. Chérie.
Halima. Lima. Chérie. Oui, chérie. Ça va? Ça va, Abel. Ouais. Barara. Ouais, ça va. C'est à vous, mais c'est elle. Wallahi, trop fatigué. J'ai trop bossé aujourd'hui, ça va? Il m'a lui parlé à ça. Trop même. Tu es très belle. Merci. Bien sapée. Ni toi qui parles qu'à ta double qu'on entend bien qu'elle est à l'aise. S'il te plaît, Nana, hein. Je vais juste manger. Mettre à reposer. Demain. Dominique. Dominique. Comment? Dominique. Eh, comment est-ce que tu as son débat? Sugu wulila de yan. Eh, tobili ma kɛ mun na? Et t'as le bien, oui, merci. Ko tu veux merci? Oui, merci. Halima, je n'aime pas ça. Je n'aime pas ça. Yaide, ne b'i furu don min i somɔgɔw ma b'i marché ko kuma fɔ ne ye koyi. N'an ka dumuni di, an ka dumuni kɛ ka taa n da ko bi ne ka mun de bɛ b'i marché la? San mun bɛ kɔnɔ kalo 12 de b'a tile kelen dɔrɔn de b'an bolo an musow b'an da k'an lafiya k'an ɲɛnajɛ ne yɛrɛ ta tɔgɔ terimuso Aïcha fɛ an bɛna taa ɲɛnajɛ dumanba de kɛ. Hey, Halima, ne m'a f'i ye k'i méfier Aïcha la. M'a f'i ye ko Aïcha tɔgɔ bi yɔrɔ o yɔrɔ i k'i kɔlɔsi u la. E kɛlɛ bɛ kun ye mun ye? Dominique. E gabugu filɛ nin ye wuli ka don i ka dumuni dilan i yɛrɛ. Ne y'i sen ta k'a da da in na ni min sen fila kari k'a fɔ ma ko tu min sen kari sisan. Sabali sa sisan n'i ye dumuni dilan kɛ i kana ɲinɛ i ka dɔɔni bila ye y'a mɛn. Mɔgɔ elle est partie Halima taara mais c'est pas possible. Muso, la femme. Hali ala min ye muso dilan ala yɛrɛ tɛ muso dɔn ka ban. I tobili kɛ ka di yan ko b'i mati ko ne ka to gabugu la e yɛlɛ gabugu sanfɛ. Sera muso ɲɛ muso ma. Oui merci. Comment bɛna ne fa ko oui merci. Mbalmakɛ mbalmamuso e de bɛ fɛ kasa ka diya jamama yɔrɔw la ani taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a fɔ parfum Biz. Vous qui voulez envoyer votre marchandise sur la Côte d'Ivoire et le Mali, n'hésitez plus à contacter Nord Sud Transit. Aw ye galon bɔ n da a ka si filɛ sisan sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Ni tagara opportunité dɔw dayɛlɛ la ni fiye ka taa Dubaï ni yɛrɛ walasi donc fa de safiya ni kɛ sa ne nana ni minɛn dɔw yɛrɛ ye ka bɔ yen nɔ photo bi moi photo bi yan bɛ t'a la ɔrɔbu daga banaw i b'a fɔ u ka di yɛrɛ cogo min na ale ni lingerie sexy ale samaraw sanu fana bɛ sira fɛ ka na sanu yɛrɛ ne ma wala sira yan mais sanu bɛ na le semaine d'accord tout le coup manu bala ko soli dama ba ko ko ni Salut. Chérie? Oui. Ça va? Oui, ça va. Barara. Ça va. Eh, on est là. Oui. Et tu sais que faire un domini en fait? Non, c'est bon. Mais t'es souris. Aïcha, on fait un acosta dans un boy. Aïcha, bonjour. Enchanté. Aïcha, ça va? Ça va. Tu vas bien? Ça va. Koulibasti. Ça va bien? Il Icheni Demsono. Eh, tu vois. Mais célibataire la fois tu m'as sorti. I ɲɔgɔnna gorobinɛba den ɲɛnama i ɲɔgɔn muso ɲumanba cɛ t'i bolo. Ça veut dire tout simplement i b'i ɲɛna woloma de la est-ce que cɛ ko dɛsɛ don? Ɲɛna woloma tɛ koyi. Cɛ ko ye sisan na ma. Hali ka gɛrɛ an ka dumuni kɛ yɔrɔ o tɛna kusaya. Ok, d'accord. Ça va? Ça va. Ah, très bien. Aïcha. Et voilà. Et sinon, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Je suis secrétaire de direction. Mais actuellement, je suis Ah, mais ça tombe à pic.
Ni terikɛ bɔra ka entreprise dayɛlɛ semaine passée avec secrétaire ɲinina. Mais si bina tuma mina kɔnɔ. Mais déjà, tu vas me composer ton numéro ici. Et comme ça, on verra le reste quoi. Et quoi, il y a le numéro 2. 79. Hé, ni ko kaida. Hé, ninja. Alima. Mais chérie, qu'est-ce qui va pas? Moussa. Aïcha, et ta dame te soa. Ou les nanti blagala. Eh, quel cola Alma, il a ça qui Alma, quel cola? Eh, qui t'a dit ça? Ana tabal. Ni mouye. Mais Moussa ni bala. et comment ça dit bala fenêtre? E b'a dɔn n'i y'o fɔ don nɔ tɛ ɲuman ye I yɛrɛ b'o dɔn o ye bɔn de ni fana tun ye mun ye tuguni Et même mon cara, qu'est-ce que j'ai fait? e b'a dɔn wa ne ko e ma e nani ka bɔ baarayɔrɔ la k'i ka dumuni kɛ I ye mun fɔ I m'a fɔ kɔngɔ t'i la ou bien ne terimuso Aïcha ko n'an ka dumuni kɛ dɔrɔn f'i k'a panpan tɛ an ka don ɲɔgɔn fɛ k'a ni den bi 3 ni 2 bɛ da yɛlɛ ko sini seli e ka filɛ e tɛ ma dɔn ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna. C'est bon. Alima, et des reproches qu'elle est là. Qui sont mon bina, ils termuso bena, qu'on était occupé mon chila, mbetanda, nasrate mola, ni fene yo ke kujui. Qu'est-ce qu'il fait? Regarde ça. Kako nyakami olo ekele nya. O ekele? E kumna ka numéro ta muna sisa. Ani so ni fate duru sara ni termuso yirila ni ko ga numéro ta. E tere ga entreprise de. E ka fle. C'est bon. Ni ya korobo ko ni yiye ko Aïcha ka numéro be ko wala mali tebe nu ka kare fe ni ma pili mugu ke nono na ka di ma ni ye ni yoro dali tunku C'est bon. I kasanetike Akai, tu m'énerves. E ko suwe fakasa la jabani